Allah me bawu ka bela jele fo ka bela jele wala mando bien de nay mi to abukalo aletle woro e bie samba fla ani muga ani woro ka yirawla saka fo samba ode nana Bamako bi so ma dayna sami na e bara chaman bla ko ka sabuya ke ji ale koni sebe koro jigina yere yoro chamana wala masiri tawaga wuliga jo ana andado ola kele kura kura limingara kunungo fana armeye o bataki chika na keni anefisi konona ye fala kele donglen setere don chaman seu chaman frale nyangare be mase kele la ola miye anga jamana ye bara buludaw ni barakalaw ga bara buludaw bara la digalaw ga bara mu mesigi senga kerengrena la no be farafina togola jakulu bambo togola sa no be la barakalaw ye o nyema ya taraka di malima bara ko nchara kunungo ikam ni ale ye seko ni dongo kalango min sigire no seko ka ofei ulu fana ga mawbora anata o kene ka ofana la seluke sena ministry alebe buguninga ofei tamana kunungo minye zanjabuge ataro konnana ni wati nye demsonga segana fiya boye minye yele man gaw feye dem semu no me bon nazara gaw feye ko do be ka segi kana kena ko ta nasra samiye sango shule alebe kadi fala ko sawardi be ka segi kana Bamako de sawarni adun koni no de ngakila Bamako ya gouverneur mutume no ye Ismaila Cissé na ma wele ko ila ale tuye sawarni ko Alpha Mar ko na reka wati la ka sabiya ke akunye degumi sanga jamana ma nani wati na ko sabarni me kana sabula demsanu mun ye defu soro mugo tila ka okulu be ka sabarni wele ko kan kiware obutana ye ota alega keneka farafina kiware ana olufana doda ma coupe du monde Norvège koni ale blessé yoro sarata kunungo ka se soro Brésil belele ba nga fala Brésil ba to ko bolo ha na la sonama ana ojabi todi ni ando nga ye bit lega na jani ale sanfelala fasoka chake dawo ko bibi na ko bara atika sega nye soro e ka nye mi nye sogomada na yi sanji ale nana itogoda tolikun gansana sabula mi nye Bamako ye ani Mali marabolo chama ngona bi fagoga chake dawo ulu kona bara kala munumbe ulu chama ku ka bara o ketukote mawu wasa kula koloshilaw ulu ya ira saka fo yelema min bolo dara ni Mali yɛrɛ kungreno ki sinso kasa ko na falendo ale ni baarakɛlaw ka sariya hakɛ minnu sigilen an ka jamana kɔnɔ ani maaninfinw yɛrɛ hakilina ye min ye faso ka cakɛda baw la ko ni ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Mali baarakɛyɔrɔ baw kɔni ye bi degun dan ye a ko kɔnɔna ye min ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ mana sigi sen kan faso cakɛla caman bɛ bi olu b'u paw kunna k'u sago ni o dungɔ kɛ maaw la n'o y'a sɔrɔ baara min kan ka kɛ o kimelu kan ka sigi sen kan k'a lajɛ maa minnu yɛrɛ bɛ sa ko faso cakɛda baw kɔnɔna na k'olu kan ka baara kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a bɛɛ lajɛlen kɛlen no colo ye fala ye k'a daminɛ an ka ministirisow kɔnɔna na direction baw kɔnɔna na gouvernora fanga bolofara minnu bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen na fɛn damadɔ bɛ yen bi olu kɛlen no k'a to baara tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ lafasajɛkulu minnu sigilen olu k'u ka hakɛ lafasajɛkulu ma wuli san o san dɔ ka fara saraw kan dɔ ka fara wariw kan dɔ ka fara an ka jamana olu ka hakɛw kan min ye o kɔkɔrɔdonbaw ye olu tɛ jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu kɔkɔrɔma don la u bɛ minnu soronnali don olu kan ka baara min kɛ k'u t'o jateminɛ fɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye fala ye o ye maaw tɛ sɔn ka taa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ de la nanzarakan na ko min ma ko absentéisme k'o de ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ bi Mali baarakɛda belebelebaw la fala ye sɔgɔma ko ni maa min wulila k'e bɛ t'i ka facture sara fala ye n'i sera facture sara yɔrɔ n'i nana sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ k'aw sigi k'olu bɛ ka tilela fana u bɛ k'u ka daraka dun maa minnu bɔra so olu bɛ ka daraka dun baarakɛyɔrɔ la wa fana ni i nana fana ni i ko k'i bɛna facture sara u b'a f'i ɲɛna ko warimisɛn tɛ yen han facture caman tɛ sara ka sɔrɔ tɛ sara ka sɔrɔ kɛ warimisɛnko ye
o degu fɔlɔ ye tile fɛ min ye an ka baarakɛyɔrɔw ye fala ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i ko hôtel dumuniw de bɛ bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni e nana sa k'e maamɔgɔ kɔni bɛ yen kabi sugu mana jɛ i b'i sigi fo ka taa se ninnu ka lingi la an ka bɛɛ lajɛlen ma tuma min baara co min ka baara bila ka bangana baara la ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'a bɛ min tiɲɛ jamana ye ala de b'a dɔn baarakɛyɔrɔba ninnu kɔnɔna fala ye nka k'o kɛlen don bi ko min n'a sɔrɔ sariya kɛlen don k'o yamaruya maa caman bɛ yen olu tɛ fɛn fɔ o la koyi min ye baarakɛlaw ye fala ye a dɔw kɔni san kalo 12 ni min ma taa janajakɛyɔrɔ la o taara denkulikɛyɔrɔ la walima o taara maamago wɛrɛ la ka fɛɛrɛ sigi sen kan ɲɛmaa dɔgɔnin b'a kɛ o bɛ baarakɛyɔrɔ fɛn ma b'o ta la anw baarakɛla tɔw mun bɛ se ka kɛ anw na fala ye min y'an ka biro kɔnɔnaw ye olu fana falen don tewu maa minnu bɛ yen minnu tɛ fɛnw ɲɛdɔn olu talen don ka bila baaraw la nin bɛɛ lajɛlen sugandira cogo di nin bɛɛ lajɛlen taara cogo di wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye o ye maa dɔw bɛ san kalo 12 olu maamago tɛ sa dɛ nka min ye baarakɛyɔrɔ kɔni ta tɛ ɲɛnabɔ fɛn o fɛn olu ko u yɛrɛ olu ka sira foyi tɛ maa si la ko nin kɛlen don damanda nin kɛlen don k'an ka baarakɛyɔrɔbaw fa bi mali jamana kɔnɔna na ko n'i y'a jateminɛ an ka tabiyaw an ka laadaw an ka baara kɛcogo ani an yɛrɛ ka kow kɛcogo ko kɛlen don ka maa caman bila bi ka baarakɛbaliya k'a kɛ u taalan ye wa k'u bɛ mun baara yɛrɛ kɛ fana k'an k'o fana jateminɛ koyi ni maaw ye baara daminɛ ntɛnɛn fala ye ntɛnɛn kabini lansara ni seli fana ma se ka ban a caman b'i bolo korokara ka wuli ka taa so ne bɛ taa na tobi la ne kan ka taa nin san yan fɛ o y'olu ka baara jiginnen ye min ye tarata n'u nana a bɛ fɔ sa ko caman yɔrɔ caman na ko min ye ɲɛbila baaraw kan ka kɛ conseil de ministre la fala ye wa min ye mercredi ye ministre bɛ taa conseil de ministre la an yɛrɛ fana bɛ taa an ka conseil de yaala o la ko jɔnni kan ka ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaw fala ye directeur baw ministre baw premier ministre ka taa se fanga marabolo minnu bɛ yen fala ye ko colo o kɛlen don k'a kɛ bi maa o maa mago ti ɲɛnabɔ koyi n'i taara fa o fa baarakɛyɔrɔbaw la i ka se ka wasa i ka se ka nimisi wasa sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka fisa k'a f'i ɲɛna k'i kana juma wula fɛ ni juma jiginna o kɛra laada ye anw bɛ taa so fo ntɛnɛn wa n'i ka sɛbɛn fana n'a fɔra i ɲɛna ko juma wula fɛ i kana fala hali kana taa sabula i b'i ka passe bɔ ka taa i bɛ taa sɔrɔ o si tɛ yen yɔrɔ minnu yɛrɛ la ni baara bɛ kɛ dɔɔnin k'o ye ni fɛn min bɛ kiiri kun ka fala ye sabula olu ta tɛ se ka bila ka suma olu jagoyalen don ka to yen maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kosɛbɛ fala ye faso ka cakɛdaw la polisilakaw minnu bɛ polisisow kɔnɔna na garidi bɛ minnu bolo ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na k'olu se ka cololi kɛ ka caya i n'a fɔ anw tɔ minnu b'a papiye ɲɛnama yɔrɔw la fala ye ko mun yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ la jamana ye fɛɛrɛ minnu sigi ko yaasa saraw ka se ka kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ k'an ka taa kimɛli kɛ polisisow la dɛ an ka taa kimɛli kɛ polisiw jɔyɔrɔ la dɛ ko disaliation ko bɛ cogo di a mun ka sara de wa a tɛ ka sara wa k'u yɛrɛ bɛ se k'a f'i ɲɛna ten ko i kan ka 300 sara i tɛ 400 ma fɛɛrɛ ni dabali min kan ka sigi o la bi fala ye k'o ye lakɔlɔsili de ye faso baarakɛyɔrɔ a kan ka minɛ cogo min sariya minnu b'a la hakɛ minnu b'a la maaw bɛ se ka lafiya cogo min fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sɔrɔ o la ko fo ɲɛmaa k'i jɔ i ɲɛmaa jɔyɔrɔ la baarakɛlaw tɛ jɔ u ka hakɛ kan cogo min ɲɛmaa fana kana jɛ fiyewu jamanadenw kana k'a sɔrɔ u sago tɛ sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔ la bi ko wa k'an ka baarakɛyɔrɔba ka dɔgɔ bi bamakɔ ni mali bolofaraw la bi fala ye baara bɛ kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ a ka di jamanadenw ye cogo min a bɛɛ lajɛlen ka fisa ni min ye o ye juma wulafɛla ye. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ sira fara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 20 72 04 hôtel lafiya référence do wuli ka jɔ ka kɛ sa ka se ka danaya kurakuraya sɔrɔ a su kan u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yaasa se u ka o sɔrɔ juguw ka fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ mara min bɛ yen baara kɛcogo min bɛ yen yɛlɛma minnu kɛra u ka daga kɔnɔna na n'u ye minɛn minnu sɔrɔ ko nafa bɛ u la
o la sa unu dɛmɛbagaw n'o ye irisilakaw ye bamanjɔlen ɲuman wale kabaw kɔni u ye sira yir'ula sira minnu tɛna ɲinɛ a kɔ kɔnakaw fɛ yen sewarekaw fɛ yen gawukaw fɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ wulikajɔ ale kurakuralen don anifisikaw fɛ yen nin waati in na fala ye ko armée kɔni ye min yira tile 2 in na a bɛ maa nimisi wasa wa a bɛ maa ja sigi min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw ye u caman y'a yira sa ko se in ko sɔrɔsiya se dɔrɔn kɛ koyi k'a b'a yira sa k'a fɔ ko Mali bɛ ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri a ka jamana fantan 4 k'a lakana sigi sen kelen kan min ye maanifu n'u bolominɛw ye k'olu la kɔlɔsili baaraw kɛ min ye juillet kalo tile 4 ye k'o fana na to an ka tariku la sabula bamanjɔ ale kɛbaw tun ye min lajɛ k'a ɲɛɲini k'a fɔ k'u b'a sigi sen kelen kan k'a ma se ka sen sɔrɔ koyi o la sa an ka kalanfa dɔ bɛ yen n'o ye Amadu Ture ye ɲinini ni mara kama bɔli ni cɛfɔ kan bɛ ka sigi cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔna na ale y'a yira ko armée ye nin wulikajɔ min kɛ nin ye k'a kan ka don an ka sɔrɔdasiw ka sɛbɛnbaw kɔnɔna na ko sabula ni ɲɔgɔnna a kun famana ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛna plaki ko la fala ye plaki ale bilama a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'a ta i kɛra mototigi ye o i kɛra katakatanitigi ye o fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko an k'an cɛsiri sa an ka taa office nationale min bɛ transport ko kunna n'o ye ONT ye o jabalaw n'o kɛlen don ka yɔrɔ minnu sigi k'an ka taa plaki ta ye nka a bɛɛ n'a ta maaw y'a yira sa k'a fɔ ko plaki ko in k'a kuma ka ca sabula dɔw y'a sɔrɔ a nɔgɔnin fɛ n'o ye mototigiw ye olu taar'u taw nɔfɛ nka dɔw y'a yira ko halisa olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ cogoya min na u bɛ se ka plaki ale sɔrɔ k'a sababuya kɛ aran jurujanw ye anu bɛ mɛn k'a sɔrɔ sɛbɛn min bɛ yen n'u b'olu ɲini olu bɛ t'olu sɔrɔ joona duguden dɔ y'a yira sa ko min ye mobilitigiw ta fanfɛla kɔni ye k'u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan k'a ɲɔgɔnna ko ɲuman tɛ sabula mobili kolon ka ca bi an ka jamana kɔnɔ mobili minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kojugu kɛ olu bɛ yen mobili caman de bɛ yen mun ma dédouaner nka k'an ka hakili to an finitigilakaw fana ta la dɛ fala ye ko ni gouvernement kɔni sera ka nin ko in lawaleya bɛɛ ka plaki ta bɛɛ ka damakɛnya vitre fumée ka lajɛ ka ɲɛ k'a b'an bɛɛ lajɛlen de kisi ko fo jamanadenw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna an fanfɛ bolo ninnu fɛ fala ye a jamana 42 olu ye lajɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na lajɛ in ye tali kɛ mun na sa fɛɛrɛ kura min bɛna sugu u bolo ka kɛ ni san 2026 san 2027 ye o baaraw dayɛlɛli la sa min ye Famara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ k'o lamɛn. La promotion de l'artisanat africain. An ka jamana premier ministre Général Duzon Abdoulaye Maïga de ye baaraw ninnu don n'o bɛ tali kɛ farafinna bololabaarakɛlaw ka ɲɛta kulu o de pa minisiriw ka ɲɔgɔn ye tako 12nan kɛnɛ mun kan ni minisiriw bɛna ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bololabaara yiriwali kama fana gouvernement ma caman bololabaarakɛlaw ka kulu seko ni dɔnko tigilamaw nin bɛɛ